latigɛ minnu taara kunu arabalon ministre ka ɲɔgɔn kunbɛra Burkina Faso n'an ko ale ma ko conseil des ministres o taara fɛn caman kan i n'a fɔ ka se k'a yira ko fɛn min ye an ka siyakanw ye olu ka kɛ kan barakamanw ye faso kɔnɔ. O kɔfɛ dan sigira cikɛda caman na i n'a fɔ médiateur du faso, conseil économique et social ani haute cour de justice. Rodrigue Idaso Bayala, ministre min bɛ lankana ko kunna, ale bɛ o ɲɛfɔ an ye. A ka kɔn ka faamu ko an ka siyakanw olu kɛra an yɛrɛ junjun ye sisan. Faransɛkan an tun bɛ min fɔ o kɛra baarakɛkan ye. Cɛkɛda caman bɛ yen o fana cira an ka sorodanikɛla cɛkɛda n'o ye médiateur du faso ye, ale ni faamaw ladibaga cɛkɛda n'o ye conseil économique et social ye, olu bɛɛ lajɛlen bɛna o sɔrɔ yɔrɔ kelen. An ka laadatigiw ani an ka diinɛtigiw olu bɛ yɔrɔ min, ani fana an ka faamaw kiiri tugu tigɛ yɔrɔ min na n'o b'a fɔ ale ma ko haute cour de justice, ale fana cira ka bɔ yen. Amidou Ouedraogo ale bɛ baara kɛ cikɛda min ɲɛsin no an ka landakow ma. Ale ko fanga min dira an ka siyakanw ma o ye ko ɲɛnama ye. Ne yɛrɛ hakilina na nin ye kunnadiya ye ka ɲɛsin an ka jamana ma Burkina Faso, a bɛ jamana maraliko ɲuman fana kofɔ kosɛbɛ, ka an ka kanw ta ka don bala, ka walikanw to yen k'anw ta kɛ sanbala ɲɔgɔn ye. O b'a jira k'a fɔ ko jamana taali ɲɛ o bɛ ka ten. Ka fara o kan n'i y'a jateminɛ n'i taara Burkina Faso fantan 4 bɛɛ lajɛlen, i b'a ye k'a fɔ walikanw n'o ye nansarakanw ye a kɔni bɛ fɔ, nka i b'a sɔrɔ anw ka kan o de bɛ don bala kosɛbɛ, anw ka kan de bɛ fɔ kosɛbɛ. O dun b'a yira k'a fɔ ko hali sɔrɔ na sira fɛ n'an ka kanw donna bala a bɛ se ka kɛ sababu ye ka nali yiriwali ye sɔrɔ na sira fɛ ani seko ni dɔnko u yɛrɛ na sira fɛ. Min ye dansigili ye ka ɲɛsin cikɛda 3 ninnu na i n'a fɔ CSC, médiateur du faso ani haute cour de justice, Issa Daniel Bamba ko olu ɲaci tun tɛ yen. Kabi san 2014 fo ka n'a bila bi kan, anw m'a ye nin cikɛda minnu dansigira u ka baara la o ye ɲaci min di fasodenw ma. Maaw yɛrɛ tugu o yɛrɛ ɲininka nin cikɛda ninnu yɛrɛ ka baara tun ye jumɛn ye. Kamasɔrɔ an tun b'a kalama ko foroba cikɛda ninnu kɔni fo wari de ka bila o bolokɔrɔ ka se k'a to olu ka baara kɛ, nka ni wari sera ka di olu ma ko u ka baara kɛ ani o tɛmɛni kɔ n'an y'a ye ko u ka baara kɔni a tɛ nafa foyi donna fasodenw fɛ, a kɔni dangani no u ka se ka dansigi u ka baara la. Dansigili kɛra cikɛda minnu ka baara la, gouvernement y'a yira ko cikɛda kura bɛna sigi olu nɔ na min ye conseil national de communauté ye. Olu bɛna kɛ fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu ye min kɔnɔ an ka landakɔrɔmaw bɛ yen, diinɛ ɲɛmaaw bɛ yen ani dugudenni masaw fana olu bɛna kɛ a kɔnɔ. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.